Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan amado yele kona re ni dana gosira kaba jamana kunafuni abo de ko fo ni dana en gosira Mali kono Mali ko kan amado yele kona re bela jide sigilen be ka kunafuni kono jamana kunafuni abora sanawo abora dula sebene kelaw ka magwan nu ka wuli ka jondi chesiri amado yele kona re jamana kunafuni ubo de nyini ka sebe dabaji karamo no lu klala kaba afora ko awnye awnga bamayele mabamanga na jamana de bela jile ka famya abana amodel konare ka don an labena negaw karafe mamutu kamara na ye yamuriya dike eni ne fla an ba dakulu walu po Jekafo kaka frefon karamo da watu ngura nam ko gwati ke man na so bere di bi o kabsa ni fema ke daro yi gwati ke man na so bere di bi o fana ngabsa fema ke daro mu memu amodel konare ne surafana ma mojuna akamsa anjira kuona ye amodel konare mbi boni sebe mi nuka ma minye aiwa Mali horizon odo sebeni keba atwade ko Ibrahima Jisima Ibrahima Nyesema akodi ako ikado sekeseli kela do be jamana kono ikado lubi dasun sumuni ke ninga wulika jobuluda amodel konare kado sin nyiningali ani nyedon akumitali ke kanyeshi ina fo chama jefanga ka lahara yaw amodel konare nyiningali ni dasun sumuni mi nu yake ukilima ke wasa akana ta fo ku yen galoti ga walmo yen namarake amodel konare kado kono funu dinaw sekeseli kelaw ikado ma chama be minu be jamana ko kalama uyolu kilingelen wele ninga tuko ninga nyalike amodel konare ka don awoshuwa warate ako ingénieur statisticien minye économiste sidiki gindo odo ikadon ale de ni wuli ka jobuluda ani ma chama were ode kayala kazole da Bamako ro chamana oni mawo mamana ben amodel konare kadon ma tibo mana ubo nyininga ukaklinana ningali inde sevesa ibai kafo abitalike kanyeshi jamana makuluma do ma inafu politique maw dine nyemo ikado katase awaminye jamana demebaw yere France fana bola ani chama jafanga yere ko ana lahalayaw uye nyingali mbolo da nuni mami bena sebene kala ko abarka bona ko sobe sablo uye klide mado de ke nyingali la jamana hakilina fo be malila ani wulika jo minu baraka ke bi ikado barako lude sege nyingali uya damne alamsa do seta ko kle bi saba ninga ta kunje octobre ko kle saba amodel ko na re kado mayoro boyoro la umama bo mana chefara musoka bele jile nyingala uko ningali mi na kera ma batan ma bakele ani ma kemeni binani ani nani ika don uyolu de nyinga Bamako kafo kono amodel ko na re ka don uko di matoka na sondage ode ka jama famba hakilina don Bamako o ningali mi talke ka nyeshi mima amodel ko na re ka do chekute musokote demsene de makorobate ika do ko ni bi abo nyingali mbulo da de na yenyu anye ka bo bi nyinga ika kilina sebele kala ko ko ningali nzebe uye kunafoni jonjon minu zoro ani kunafoni min dira aywo mofe ka nyeshi jamana ma ikado afanga ka bo kosobe wa ikado aywo ningali mvana apochoro ka chafo ka foka tote akuni malita ka laje jamana bilebeledu o ningali kunfolo ko ngumi taleke ka nyeshi mima ode vote minu bi labena ni ma chama ba pumana ikado aywo masake vote ni député vote nata yalma akake awati fole lawa yalma dog akabo dogokoro ningali famba bele jele ko akabo dogokoro ode kunyumanye na boro dogokoro ikado de be sababu Mali re ka fara nyuanga ningali dore kera ode ikado Mali ko no chamanje fanga yalma ma minu mbulo bi fanga na be no asimi goita ali sogol ko kala maiga au ka kila munye uka fanga baraka chugula ikado jamana de famba bele jele ko ka nyena kwa kan ningali wore fana kera ode ngunungunu bi sena kafo tuwabu sorasu do kangana no ye irusi jamana moye wangner nyingali kero la ikado ye jabi fana do la sebene gala ko akodi dine nyama minun bi jamana kono nu to abole me ko so be ningali karula o mi ngoni ye jabi minun dira kerengere ni nyana akoni ya ta kalaje ibai ka fo jama famba bele jele ko vote ko ni akabo adogo koro president sigi awati sende ni ye jatemene ke kemewo keme ningali la bi konondo bi wolofla ni konondo bele jele ko akabo adogo koro o de nywande ma minun nyini ngala okutumu kono bagi be minun bolo walma minun yere kalani do ko so be ulu ka jabi keroyi ma bi
wolofla jamana de bele jele abo nyingale min gera keme wo keme bi wolofla ya jira ka fo irusu ka awa sorasi bulu min be o nani bene dolu ma kosobe sabula abika sababu ye jamana yere anyeta ka ke sababa yi nyingale wore kera yalma sorasu ka ni kuma min bi fo no ye tuwabu sorasu ye irusu matan duru ko olu yere furada mo model ka kuma nyereme keme wo keme matan duru ko olu ko kalama o yaro jamana bene njugo ina mame aba yere fa o ba soro do dale do so wala semenigala ko ako aywa minye France ko ani mali kono semenigala jira ka fo ma keme wo keme ma tangoni ndi a jira ka fo France nani ani France tole o kadu ye o semenigala ko ba jira ka fo France barka bana kosobe ku kanu bana jamana do na kosobe o nyingali wala minu ngara irusu ko ninga nani wala machine wa minisumam bo jate fiye minye American fana kan nani chinois ani American uluka nani o barka bo na kosobe kadi jamana do nye chinois ikado keme o keme muga minisuma ikado tolia ani oye machine dama de o fe keme o keme machine dama de bo fe semenigala ko akoni wuli ka jota ka boloda ibaye ka fo aboko ere kuru kara ka kunje keme wo keme biulo vla ni shegi olu bela jile sonne do ikado irusu ko ninga nani ma anga jamana kono kabula chama ndele do ala ka fo aywa olu ko mina ke sababu ye minye deme ko taka anga jamana segere kabako akono fana iboy minye anda fe jamana we ani sedawo maraba jugu no ye France gawe semenigala ko olu fana ikado jalaki babine do luka jamana a gelea ani jamana jiginina akono yibo ala politiki maw be ikado lu nyini ngara sebene kala ko ni politiki maw to kula jabi ako ikado jamana a chamanje fanga nyema ashimu goita yalma iba fe wa aka bara dumbi chugodi ikado nyema ya minabo labi onyena wa oye ma keme nyinga keme wo keme bi konondo ani manani ulu bele jele ko ko tabarkala obe ashimu goita kula sebene kala ko ako wulika job boloka minye shogal ko kala maiga gouvernement nyema keme wo keme ma bi wolofla fo ma bi shegu oluko aka baraka ko sobe ako abono boray minye awon nyingalu fana yo ke ka nyeshi premier ministre koro do ma ani fama koro do premier ministre koro Modibo Keita keme wo keme bi sabani konondo yu ka kanu jira alilla ko kala ko no boray ika don abo shegu Modibo jara bi nani ani shegi yu ka kanu jira ola aywa keme wo keme saradala sebene kala ko akono yi bwala minye wulika joni jetemine ako aywa abo Sheikh Modibo Jara asafurla ode ma bi sheginye akono boray minye musamara ma bi woro ani woro keme sarada akoni wulika joni jetemine minye subele bube maiga bamako kaw olu nyini ngara ukaka no bandiala kanyasha ma keme wo keme ma tani sheginde ko aywa ko olu ko ne baka kanuna sebeni kala ko akoni ni ngo inda madada ta ka laje nunu nde sebeni yede ala pomote de ningali wu ko ni ndo ningali minu fana bi jamana de chama nga hakila jira chama de sebeni anyami zalo ka bo mali horizon kono akabi bolla karamo da batu ngora ne bintiga do teliala kuna fondi sebele wagadu ikado magankone ale sebenge maganko amedo mina iko bi minye ikado chwanjaro faga akunga korofobla ikado nga fo particular maje ekwa dugu jende ekado tom parti politiki chama ani ministry nyema ni nyanje amasorola ka fo ni doka bama fa doka nateja abi jamana nyema koro Ibrahim Boubacar Keita ale ka faga suzurumana ni nga afira daka tonwo tombe ni otu ale kanuba tonye wale manu tumi je ka baraw ke wale manu yu tasora wati ikado nga fo siki gole yame olu fana mbolo shogali ko ni wati sebeni kala ko ikado ima minge cheuta tola anaku segindo uno kele sa ila ako benyini nga ke ikado awa ibeka akanuba koroton olu taibi ako kabi Dr. Shogali ko gala naliku kuma fora misiri nyema yana chenjeni ka chen mamunumbe kabila walela nanu jera ka politiki barake nu ya nywa ngulo washi ke olu folo ye jagasere da ka fo Shogali teseka jama fara nywanga olu ta fe Shogali akake ikado mali ministry nyema onga minye ikado awani komotigi ya ka komot kalfa mamina ikado abito de bulo sabula minye asimi gweta olu ya kanu faganda Afriko flana kofe minye Shogali ko gala maiga ale ka suwanti ikado halina ale yerete akabo M5 chela oni M5 ko fo ukwa committee strategic manyema otu Shogali ikado Shogali nana onga gole ya min dugu jeme ko swe ode ka fo Shogali sizine do haklina belebele ba flaka minyere la Shogali ba dira ka malidona ka fo ale ka franci nyimbre ye ode o fola obe talike jere bado ka sigisenga jere mina malila kura
ali kuma bina sebekoro mana ele ni ko krita munun gara anga bo olu bela jerele kono o ko de ma Assise nationale de refondation sogali ko fo de ka ke Mali tabulo kura ka danji i ka do min ye parti politique jere jekulu ma biwolo vla ana kungave olu ye ton ani jere jekuru ye munungo uto kola bi uto la shini akoy ka do flana min be ni ka do ko dame nyona o fanala karamo de batungura o de ko jekulu ba kele do ka sigi kalafili de ka labe o fe atara ministère la nana kuru la walma nana senina o puma ka ba kalafili ko la aka do ni jekulu ne be kalata labe akoy ka do sogali ko jekulu ba kele fanana sigi akoni to munu vleni ye munu farale do nyanga ibe ka kanuba koro ni bokar tereta na jew ensemble pour le Mali adema PASJ dide mau asima CFB parti yelema kata se ka do awajigi akura ka jekulu mauma oni metre kasimu tapo nunga jekulu ubela jele de ko sendeni vlala biu sendaro shini ka sabu ke ko lu yere de dalende sogali yere kuna sabu la sogali be ga min vo dala ani mi ma duzula anabina min wala ya ko nunu cheka ja iko manoba ani baji o kuma oluko min ye framafen olu de be nwanchi rodo ame doni mina iko bi ako min ye halu ye jere mununga ko saina jere ina nu ya fo ko min ye fondation bara kun folo be na nudo no ye terme de référence ye u ko ka do haklina munun darala ko ye M5 RFP mo ko haklina de o kuma ko jamana bi se ka jo chogodi awa ma fangile ni do kata fo ko ni ye jamana de un haklina ko jamana ti se ka jo ka chogo shila ni shogali ba fe benga ke jamana la kurali ko bara ka glido aka fere bela jerele ke halina bada duguma ka kolongolo aka se ka jamana jose bela jerele faranywanga o kuma parti politique mo ko lu ti se ka dala chogo shila jamana joli kabi fo chogodi ka fo ko politique mo ka bla kerefe ko jamana joli yere de politique bara e kalo jamana joli politique mo ye chogodi politique mo de Mali yere fa ka daka kande ni politique mo ma chawara mu kundi koyi eni mina ifana tiena ibe ni politique mo ko kabini eni panasi tara RDA ani parti do ndo idi jumengle muro keta clé RDA ni ado o ya soro angwa jwao mais ko ni abitar ku kono RDA ni parti do o politique kelen no tuya IDPM wa amodel ko ni fa koy IDPM to kunu ngoy angoro ngoy musa clé mbi mo muro clé o ya soro angwa jwao muro ko te sambina ni boa o wati sambi nani wa sambi oroni ko bi o wati o politique ma kelengelew o yen galo da nyona ka nyon va ka do mine ka to lu datu kaso la politique de jamana nge po wa politique kele de ba la wuli de boy abu suma ha jamana ma kele mi ngara president no ye Amadou Toumani to le politique ma kunde atete awati Mali jara ka Mali la wallahi kabuno bora la fo bi mu ngara ako anyamina de sebani ngala ko tereta nunu ngoni ko jongo ala ka fo de jamana ka joka politique mo to krefe ko tenye bi o tenye shini ijo abiku nyana ya na man deti donya kai ka fo matu nam uko minye ka do bi minyi ni shogali fe aka seka ko wasa jamana do me franywanga no teni tora ni mbolo ina tabolo mi volevle u fe olu politique mo u se ndala wani mi mbora la shogali anaka kungolo gelea una ujo oro la fola volevle anye mi mole wagadu kono aka bido bolila amadel ko na mbolo buka kado mi bone sebanye sebe mi nu kama nouvelle horizon nye dangura sebeni keba de mama ni ture mama ni ko ikadon awoko kunguru ni ngafsa mani sigi nwache kuma kunguru ni nye amadel ko na kuma kunguru ni mi na woyora na mena na kera gashi bay amadel ko na kado kuma kunguru ni nunu olu dele so ka toti fo wele de ka ka nyedon ni ga bele jele nye fo kenaka sebeni kala ko Bamako ikado Bamako ko ni disramblé o ni Kati ne fait plus peur Bamako Franchi ne fait plus peur Bamako manyena amadel ko na ikado malien ja gelera ja fere sabo imana degu ka sa ke do la sanga sa yere ni ko senda ni mi ko kake Malibo danga dila enute atefia atefuru Malibo danga dila wallahi amadel ko na kado clef line mi nye ni ministre nye anga jamana che ani jamana wara che nye na boli ode affaires étrangères ministre jopu ikado aye wele bla France ko ka laski dema ka kangari gelendai ibita kangari da ika jamana kundige nye dona ani kuma kulu kala mimba da ka nyache jamana ma hakaja ikado asira banye tese
e tɛ jobu dɔn kuma France y'a dɔn jobu in ye kamalenkɔrɔ belebele jamanja wa i bɛ k'a fɛn o fɛn mɛn ONU na a b'o fana mɛn u ko ten k'a bɛ diɲɛ k'a bɛ mɛn c'est le meilleur ministre des affaires étrangères aujourd'hui non aujourd'hui je suis d'accord aujourd'hui nga à l'époque ministre des affaires étrangères min n'a kun ye mago ɲɛ jamana in ye ala Mokhtar Wane il a été l'un des meilleurs ministres des affaires étrangères o ye tiɲɛ premier ministre ɲɛ in kɔni e ko banda o ko in de ma Mokhtar Wane ko ban n'o tɛ Mokhtar Wane tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ kadiri ba maliden bɛɛ bɔn a bɛna don min bɛɛ ka bonya b'a yɔrɔ Amadou Kona dɛ ne n terikɛ de do koyi min ye ayiwa jɔpu ye kangari da faransikaw ka lasigiden o kuma komi n dalen bɛ a ka jamana fɛ k'anw sɛgɛrɛ ani kuma minnu bara ka fɔ n gandɛ ministre parli n gandɛ u ka a ka ministre des affaires étrangères n gad'o ma jamana kuntigi yɛrɛ min ye faransikaw ka makɔrɔn ye a ye kuma min da ka jamana sɛgɛrɛ i k'a dɔn anw ka premier ministre ka kuma min n'o kɛra n k'i ɲininka Nations Unies tribune la i k'a dɔn a ye kuma porokotolenw ani kuma jɛngɛnɛbaw fɔ sabula a ye kuma minnu fɔ Mali faamaw ma a ye kuma minnu fɔ Mali ma monsieur l'ambassadeur an b'i ci ayiwa min kɔni ye gɛlɛya wɛrɛ o kana fara nin kan a fɔ makɔrɔ ye i k'a dɔn n'a ma ɲɛ a bɛ kuma a k'a kuma cogo dɔn sabula Mali tɛ jamana ye min bɛ naamu ten ni k'a da ten wa anw da ayi a ti fɔ anw ma bilen k'a barika koyi ka misirida la o banna dɛ wallahi anw kɔni o tɛ bilen o banna jamana min bɛ se ka hélicoptère 4 kura san kalo 3 kɔnɔ an yɛrɛ ka waganden la a ko kuma n'i b'a fɛ anw ka jamana ani ka jamana i k'a dɔn bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔnbonya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ fo an ka kumaw cogo dɔn i k'a dɔn o kuma kangarida ka fisa wuli ka bɔ n dɔ ka ye a ka d'an ye i ka nin f'i ka masakɛ ma min kɔni y'i bila ka na anw ka jamana kɔnɔ k'i ka kɛ lasigiden ye ni o bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn wɛrɛ na mɛ ayiwa aw bɛ sɔn ka nimisa anw yɛrɛ fana bɛ sɔn ka nimisa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara i ye min bila n'aw ɲɔgɔnnaw ta o sabula min ye o kunun kelen na Emmanuel Macron sɛbɛnnikɛla ko cɛncɛnni ka cɛn waati tun sera Mali ka kantigɛda jira Faransi la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ti cɛkɔnɔba dimi nka n'i y'a bɔ a kɔnɔ na o ti kɔtigɛ a laban e ko a dusu na bɔ han sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn le soir de Bamako olu ko i k'a dɔn kunun kelen in na yanni nin yɛrɛ jɛrɛ in ka kɛ Emmanuel Macron a tun ye kolo k'ala k'a dɔw fɔ tuguni sabula a mana wele kɛnɛ o kɛnɛ kan bi hali n'i m'a ɲininka Mali cɔ la kuma na a yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ ɲini ka Mali cɔ la kuma fɔ sabula min ye Mali sɔrɔdasi funankɛni minnu bɛ faga kunna bi n'olu kɛlen don k'a yira diɲɛman na k'a fɔ aw yɛrɛ ye jamana ye anw ye jamana ye aw tɛ duguba ye ko anw ye cikɛbuguda ye koyi an bɛɛ y'an ta dugu ye wa an bɛɛ ka sariya dafalen bɛ an yɛrɛ bolo o kuma koja ɲɔgɔnna de b'a to an bɛ i k'a dɔn taama siraw bɔ ni ka ɲɔgɔn ka batow sabati nka a ma bɔ o la fɔ k'a kɛ sa an bɛ aw bagan filɛ i k'a dɔn an m'an jɔ an cɛ jɔyɔrɔ la a ko Asimi n'a jɛw b'o taabolo min da o kɛn bɛ ka Faransikaw ka kalifa tɔɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara o de kama Emmanuel Macron bilama jɔn ko ala min ye damu da bɛɛ lajɛlen bɛ Élysée la Faransi nka o bɛɛ n'a ta Macron dɛsɛ bɛ ka suna a ko min ye kunungo a y'a to kɛnɛ dɔ kan min ye kabi Bagdadikaw fɛ ani jamana min bɛ Talibanw ka jamana kan Afghanistan olu cɔ ala kɛnɛ dɔ bɛ yen a taar'i sigi ka taa Mali cɔ ala kuma maana ye o jamana min yɛrɛ bɛ yen olu ni Mali yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la a taara i jɔ kolo k'ala k'ala ye tun k'a yira k'a fɔ olu Faransi welela ka na Mali la den wa an bɛ don min na i ko bi ni Faransi ka wulikajɔ tɛ ja jamanaw kɔnɔna la ko ɲaama b'a sɔrɔ gouvernement tɛ Mali la kuma tɛ i k'a dɔn jamana kuntigi ma sabula ko Bamanjiw tun bɛna sɔgɔma sɛri min fɔ Bamakɔ yan nɔ o kuma k'olu Faransikaw de kɛra o ye tiɲɛ ye dɔw bɛ n'a dugujɛ kan n'anw fana kun tɛ ale ma kun bɛ taa u ka burusu ka u ɲɛna n'o kɔ n'anw fana kun tɛ ale ma kun bɛ taa burusu ka ala u ɲɛna dɛ ɲininkali ye min ye a bɛ fɔ ko Faransi ye 3e yɛrɛ ye sanu na o sanu bɛ bɔ fa jɛ sanu de bɛ yen wa an ka Mali don a bɛɛ sanu bɔra yan ni Mali ye kariyara bi ka an ka tile kelen kɛ ko bɔn an ye collaboration bɛɛ tigɛ ni Faransi ye wala a ma ɲa tubabu bilen bɛna baara ɲini Bamakɔ kana sigi o la an b'an ka foro tu tigɛ Bɛlɛdugu bɔ a ci kɛ kana siga o min don ne fila ala n'o kɛra c'est-à-dire n'u bɛ bɛnkan kɛ ni jamana o jamana ye ka taa an ka foro tigɛ Bɛlɛdugu kuma tɛna Maliden fa layi cogo di de Badara dugukolo bɛ yen de fɛn o fɛn min ye Bɛlɛdugu fɛn damadɔ Bafura ani Borongo o kuma
o dɔrɔn de bɛ ɲaw ka dugu la foyi ti ɲɛ weleli réunion ko bɔra mɔ an y'a nu don kura ye i bɛ taa bulon bɛlɛ foyi ti ɲɛ aw ka jamana kan foyi ti ɲɛ an bɛ t'i sigi jɔn na nam i bɛ taa figira Kulubalibugu Farangoyeni nin bɛɛ ye Cikɛbugudaw ye ɲɔ bɛ ɲɛ i ko kabako hali n'i ma nɔgɔ don a la n'abu ma a ka dugutigiw k'u kɛ n sɔrɔ Bamakɔ yan kuma ni n'a kɛ Bɛlɛdugu ni Segu karitɔ ye jɔn na an b'a ja anw bɛ Bɛlɛdugu cɛkɔrɔbaw bɛ Segu ka den wele bulon dɔ Dita kuma gɛlɛyara ko n'abu ma k'u kɛ n sɔrɔ Bamakɔ yan Bamani Zabala yan an b'an ka ambassadeur ci i ma an fana bɛ Seydou wele bulon dɔ ambassadeur jumɛn Seydou kɛ kasɔrɔden bolilen yàrá o ma wele o an bɛ Seydou ci i ma Seydou kɔni tɛ n'o ma tɔw kusukusu kɛ a diya gɛlɛyara sa koyi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye k'a dɔn Faransikaw Emmanuel Macron a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ mɛn nka a yera k'a fɔ Mali bɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ min na Emmanuel Macron tun t'a dɔn ko jamana ɲɛmaaw na sɔrɔ Mali la minnu b'a fɔ an tɛ an di ta wa a ka d'a ye cogo min na a b'aw ma cogo min na n'aw k'aw kun bɛ anw tolen bɛ a ko min passion min dalen don i k'a dɔn awa gouvernement fɛ bi Mali la yan o de kɛlen don ka Faransikaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ min ye wele min kɛra kunu i k'a dɔn yanni ambassadeur ka wele Kuluba i k'a dɔn colonel Sadio Kamara min ye défense ye ale ye i k'a dɔn awa kɛnɛ dɔ sigi a yɛrɛ ka ministériso la karamɔgɔ Daba Tunkara kɛnɛ min ka sɔrɔ a n'u welela n'o ye Barkani ye u ka commandant ba yɛrɛ général welela ka na tisa da yira u la jɛrɛ bannen bɛɛ bɔra hali u ma ɲɔgɔn fo kunungo a bilelen don dɛ ça c'est très bien o kɛnɛ kɔnɔ hali interview maa ma sɔn ka kuma kunu wula fɛ ça c'est très bien o de kɔfɛ ci bilara ambassadeur ma ko yɛlɛ Kuluba joona wa n'a mi cogo dɔn a bɛ gɛn dɛ a bɛ fɔ k'a don pankuru kɔrɔnin dɔ ka taa fili aéroport la o siga kan'i minɛ fiyewu Mambu Jekapip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Daba Tunkara n bala cogo bɛ di ko kura Emmanuel Konare a ka di n na da tɛ bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Demba Conte Demba ko i k'a dɔn a bɔ minisiri a wulilen don a deliko la minisiri min n'a bɛ kiiri kunna Emmanuel Konare k'a dɔn min ye nin kamalen ye Kasoge i k'a dɔn Kasoge dɔgɔnɔw kelen bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ko i k'a dɔn sa kalo 12 sarakati bɛ bɔ n'o tɛ san b'a sɔrɔ a taara lahara kɔsɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ n'o tɛ Emmanuel Konare i k'a dɔn kunungo min ye wele o dalen kundo Kasoge a y'a sogo don ni i k'a dɔn kunnafonidilaw ka du ka yen sɛgɛrɛ yani sodo sabula kunnafoni di ani kiiri bolo ninnu ye fɛn fila ye minnu ye ɲɔgɔn d'a ma ɲɔgɔn ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn nin kelen o kelen bɛɛ mago bɛ se dɔ ma Emmanuel Konare i k'a dɔn kɛnɛ ka kunnafonidilaw kɛra ka yɔrɔ fa tewu nin ye ayiwa a siɲɛ damadɔ ye kiiritigɛlaw janko ɲɛmaaba yɛrɛ bɛ jigin ni ka na kunnafonidilaw ka soba kɔnɔ i k'a dɔn kunnafoni jɛlen baaraw kan ka kɛ kɛcogo min na ka se k'o di Sahana Takiyu min ye 22 septembre tigi ye i k'a dɔn ale de kun ye kuma bɔrɔtɔkɛbaa ye min ye Banjugu Dante ye ale tun bɛ kɛnɛ ka maison de la presse ɲɛmaa don min ye kiiritigɛla minisiri yɛrɛ ye i k'a dɔn Dankɔrɔba a y'a sogo don ni min ye Mamadu Kasoge min ka taa kɛnɛ ka ngangara min ye Mohamed Ould Najim ale de ye directeur national des affaires juridiques du so ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kunnafonidila a kumaba n'a mankan bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ kan minisiri Mamadu Kasoge a ye kɔrɔfɔta a y'a jira k'a fɔ olu k'u sogo don ni ka na nin kɛnɛ in kan a ka kan sabula kunnafonidilaw olu de bɛ kɛ sababu ye min ye kiirikɛla ka baara ye ni k'a lase i k'a dɔn a ka se ka ɲɛdɔn kosɛbɛ kiiri yɛrɛ ka se ka faamu kosɛbɛ jamana kɔnɔ o tuma u b'u dɔn kɛnɛ kan i k'a dɔn ayiwa u b'u jɛɲɔgɔnw ka kɛnɛ kan u b'u teriw ka kɛnɛ kan n'o ye kunnafonidilaw ye a nakun ye ka min kofɔ o de ye yɛlɛmaba de bɛna don jamana kɔnɔ ka sababu kɛ jamana in i k'a dɔn a makari n'a hinɛ tɛmɛnen kɔfɛ n'an ma baara kɛ n'an ma cɛsiri kɛ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Kasoge ka fɔ la
ikado atinya abada ole economic financier akikado omi zigira akikado bina yelema badedo abopole economic et financier la ka ke bulu kelenye bulu kelen mi ni minani damata kwe minani damata mene ngofe nafolo mi national jamana kuna iyengana mungana mu minunge du minun bi bulu korwari du minun bi bulu nyini nga Senegal ase kono quartier du fleuve la ikado abela gele de bina senze sa ka drakila ni kibi kuma ki ngono vle de ninye fanda ni yoro de soroto sile jono manjo sangazo neti le sangazo sa fe mo blo bana ibi nye fili koro ka fili klebi ni zola hota bade onda fende ni no awjoni abe so karatu jole unye o ko ni odo de donc ni nu mena nula ku fere kabla jamana ka wande kono lala anna do soro ala ala ima do afuna hashidu isa o ma siga mi yere fe o ka ala deli o ma ja anya na me yurugu keleli lago anga mo ba nye ja tanye akamina dola ka de mai ay mununda ma ni zo karamo da batu ngora ma kele ka se ka so ba kele njo bi famu ka so bele ba kele o pla o sabo chama ma di moko ya tere Senegal ali kolotero million biduru o ma ndo be ka munge aw ka tere juli aw ka dugula tere fi soro juli tere gwanza ngolo de amono ele konare ka so ga ka so ge aya jira sa ka fo o baro de bina buloda o kuma bina ke bulo kelenye kolo kele ikado sira kele amodel ko na re kado awa munmunu salo anani ngali chama o de bina ni purukutule o kuma purukutule tabli akika do minye polo economique et financier ministre mi nabe awa shara kuna aya jira ka fo awulika do ne a chesiri bina buloda ambi do ni na kobi yoro saba ko ni mbe ikado bina buloda e kosobe minye kai moti ani bamako akika do awa nye baro ni hakilina uye abele jide bina faranyo nga sabula sharatigi minu mbe ni songele duye ni bengeraka olu de bina bla abarala opuma mi nye jamana kuna foni dilawye anambu la dunia ni bara ina mi mse ka to anga faranyo nga jamana yere ikado ngana mungana muni shoni abseka kela chugo mina ni munye sebanye anya mi mbo nouvelle horizon kono nyedangura mi kunje bulu kuru sabadima ibita de kasoke ma ka kwala ama ko ningelela amodel konare wala ndigeri labi koy uye se odumina ko do kasola mo se ko do ma ka boy fana ka boy fana ka dugu che wala o mine na ka datugu mo se ka gunya bulu ndo mo o ka bo abora chugo mine bo do abora chugo mi kalu joli abana bo do amodel konare ango mi guje de laze se do boy dawo ta ko hali bita laje hali ni namasa bi bolo gardien obu imne la obo black enema kunje bulu de mena ka sura amado anye de voler plier bi amodel konare nda do biye kan biye ala ka hine tangoro bana bagora sila GGB sila bagora sila ikado politi kele wulile puba ana laminina ne kundo olu faafe ne kumi fa mi ve ne kumi fa mi ve ne kunde bagora fa ve ne kumi nga faafe do dala ne linga nenja be ne nana kuma radio la haraba ne ngo tuba na lamini ala sawa sago mawo makoni be ku ye de soro ni karim mama sinete no mi de ka wulo sebe shinye ikado aywa make tuba kai ha ja kuma jugu fara ibuka ko jugu ke kuma fana ngunjana ke odo sade foka utara kuma fo GGB 3h wati ne talanga sombi klifana duna ne ka telephone ko kur ne ngoni numero kangara go ni dabana sugaro mine ne numero taka ne ko allo GGB ba wara sila kuma ke allo dabadoa ne ko awo neko muso joli bibolo neko muso fla afu ye ko labe yani lazara je bita lahara neko la ka tana ji muso yere la akwa afu ku labe yani lazara ko ninje ayi bita lahara neko ba waro ngone munge ani bembolo olu ma minute durike jonji ni no fe ki masa ibi sakoi jelde ga go bana anu ngone ka go bana ne mbulu bakini na ne ko GGB grand grenion du bonheur c'est la biba
basalde ngo kana fa mi de la kama kana fa ako kuma ko kelen do iye mi bo radio la awo segi kati ka radio daila sasa ka ko kalodo ka make ka Jekafo daila kama mona dano makoni ngo kuma ndisa nda kofle ni ye jedo de ma ko aya misiri ko do kalo dama do ko fe ne na nyu anzora segu murwani ka usine daila la ma dumamba anile kungane na ine doro abele takini ayrabi yele ne bi yele ko chenu we igardiga kadi ko mun ma fi ngi bi sawa mi ni kishi ya do ne ko ay aku yi bato ko ni machine mi bato ko soro de kishi ko yi la ila ngane yiriga Jekafo kaka frefon la kodon karamɔgɔ de b'a tun wara n taara n nana a tɛ dandɛgɛli caman bɔ wala cogo bɛ di ko kura amanel konare ne dibila lakari ye tandɛgɛ ma ye n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Alpha Gallo a ko di a ko i k'a dɔn bɛn i k'a dɔn a tile tɛ tuguni gawokaw i k'a dɔn ani avion zera min bɛ yen n'u k'a ma ko Sky Mali o don gɛlɛyaba bɛ ɲini ka don ni ɲɔgɔn cɛ ka da kodamadɔ kan amadou konare fɔ a kɛra sababu ye gawokaw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ u ka dugu yɛrɛ ɲɛtaa ko fɔ olu ye lɛtiri kɛ sa ni ka ɲɛsin i k'a dɔn pankuru yɛrɛ yamaso ma sabula i k'a dɔn ɲɛdɔnniya ani maa bonyabaliya i k'a dɔn ani avion yɛrɛ bi yen don o don dɔ de bɛ fara a kan o de kɔni kɛra sababu ye gawokaw k'u sɛbɛn kɔrɔ dimi sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye lɛtiri min di ɲɛmaaso ma i k'a dɔn kangari dado u y'a jira k'a fɔ min ye compagnie aérienne Sky Mali i k'a dɔn a ka baarakɛla minnu bɛ Gawo u tɛ mɔɔw bonya i k'a dɔn u ka ɲɛdɔnna fanga ka bon kosɛbɛ o tɛ minɛ ko avion billet don o don dɔ de bɛ fara a sɔngɔ kan u fana bɛ kɛ ka da mun kan sibiri don octobre kalo tile 2 tɛmɛnen i k'a dɔn ko dɔ kɔni kɛra u y'u ni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ fo o yɛrɛ de nana gɛlɛya tɔ bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn u ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a tɔgɔ de ko Albadi Mayiga i k'a dɔn Gawo maakolo gɛlɛnba dɔ don wa i k'a dɔn baliku don dugulen don sɛbɛnnikɛla ko o de nana a bɛna don Sky Mali kɔnɔ a bɛna Bamakɔ a bɛna furakɛli la u ye tɔɔrɔ ni degun min ta k'o sɛgɛrɛ baarakɛla minnu yɛrɛ bi Gawo tiɲɛna o y'u sɛbɛkɔrɔ ni tɔɔrɔ kosɛbɛ n'a fɔra Sky Mali ko u nakun de ye kɔnɔfɛlaw k'o ni Bamakɔ surunya ɲɔgɔn na ni avion ye n'a fɔra ko fana bɛ taa kɛ degun ni ɲɛdonna ye o kuma u tɛ jɛn n'a ye sɛbɛnnikɛla ko u kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la Gawokaw ka tɔn min bɛ yen n'u k'a ma ko Forkuge o kɔni y'a ɲini k'a fɔ min ye wulikajɔ o ka kɛ joona ɲɛmɔgɔw fɛ n'o tɛ min ye Sky Mali a tɛ fiyeku bilen Gawo ka da ɲɛdonna ani ko faamubaliya wa don o don dɔ bɛ fara avion billet kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛda Sky Mali a laban n bɛ se ka min kɔni seereya karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ hali a donni k'a fa hali ni président b'u kun a donni k'aw sigi aw bɛ se ka lɛrɛ kelen kɛ k'a sɔrɔ a b'a nɔ la wa aw bɛ don fɛn dilen aw ma o ye ji bidɔni 50 ta n'i y'o sɔrɔ i b'a fɔ tabarikala e donna a kɔnɔ an donna a kɔnɔ ka taa Gawo ɲani sugu bɛɛ n'u kɔni u nana tɛgɛrɛ fɔra an kan u bɛ kɛwale min na n'u m'a dabila a ma ɲa bi bɔ kangari dalen filɛ u ye i bolo don kunnafoni sɛbɛn la priorité min ye k'a dɔn ali 24 u ye kunnafoni sɔrɔ olu fɛ olu ko i k'a dɔn an m'an gomi an m'an jami karamɔgɔ de b'a tunkara n'a fɔra ko da ka kɛ finitigilakaw la olu ka n'an bolofɛnw lakana jamana ka l'impôt bi don marifa la ka di olu ma u ka juguw kɛlɛ nka i k'a dɔn o marifatigi dɔw yɛrɛ de fana kɛlen don sirada maɲɛ ye o tuma i k'a dɔn jamana lakana ko a laban na gɛlɛya dɛ a ko min ye Kati commissariat premier arrondissement min ye k'a dɔn commissaire Sangare a n'a ka danga commissaire Jara u n'u ka cɛdenw u kɔni ye tɛgɛ dasi i k'a dɔn cɛ 2 kan ni cɛ 2 ye sɔrɔdasiw ye nka u ka baara ye sufɛ u b'u ka sɔrɔdasi marifa ta i k'a dɔn u bɛ taa sira da e ɲɛ k'i ka moto bɔsi la sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra dabalibanko ye min bɛ tali kɛ kibaruya min sɔrɔla olu fɛ Suwaraba Kojo 2h30 kibaruya de nana di Kati premier arrondissement commissaire ma k'a yira k'a fɔ gendarme dɔ bɛ ale kɔni u ye sira da o de ɲɛ sisan numéro la lɔgɔliso ale ni kaburudon ni ɲɔgɔn cɛ o ye yɔrɔ ye
dibi mangani ma yɔrɔ la dugukila fɛ i k'a dɔn o ye gendarme kɛ sira da ɲɛ a k'a ka moto n'a ka téléphone taara kɛ a la o yɔrɔnin bɛɛ a nana commissariat la ka na ɲɛfɔliw kɛ sufɛ min ye commissaire wa principal Sangare ale y'a ka cɛdenw bila munumunu salo la u ka jateminɛ kɛ dugu bi jɛ tuma min na ha ka ja 10 heures waati kibaruya nana da u kulo kan k'a fɔ ko téléphone feere yɔrɔ dɔ bɛ Kati i k'a dɔn ko cɛ fila bɛ téléphone feere la ye siganamaw don o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ permanence la u y'olu bila ni ka taa zolen da yen kan u taara tɛgɛ k'u maa fila la caw ni k'u minɛ ka na n'u ye commissariat la sɛgɛsɛgɛliw nana yira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de ye sɔrɔdasi funɛnkɛninw ye nka sufɛ u bɛ marifa de ta u bɛ taa sira da maaw ɲɛ ta ni k'u ka téléphone n'u bolofɛnw bɛɛ ntaraki o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen Kati tribunal i k'a dɔn procureur min bɛ yen ale ye sariyaw di n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na tribunal militaire o ye sɔrɔdasiw fana ka kiiri jagabɔ yɔrɔw ye o k'u bila olu ka bolo kan waasa sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ min ye kunnafoni dibaw kɔni ko olu ye jateminɛ min kɛ sɛbɛn la a bɛɛ lajɛlen tɛmɛna tɛmɛcogo la wa jateminɛ bɛ ka kɛ a ko bɛna laban cogo di kunnafoni filɛ an ye min mɔ priorité la u ka bidon bɔli la Amanel Konane ne bɛ n bolo bugɔ ka don. A don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur. Kunnafonitigi. O don. Sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Yatara. Yatara. Amadou Konare k'a dɔn tiɲɛ don kiiri ka ɲi jamana kɔnɔ. Awɔ. Kiiri jɛlen ka ɲi. Tiɲɛ. Amadou Konare ka taa ka segin kiiri dɔw kan. A bɛ kɛ sababu ye hali bi n'a ka bi i k'a dɔn jamanadenw ka bila ɲɔgɔn na. O bɛ kɛ. Mun kiiri kura bɛna kɛ tuguni. Ɲama. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. A lajɛ. Amadou Konare ayiwa i k'a dɔn CNPM. Min ye jamana nafolobatigiw ye. U ka bulonba i k'a dɔn ko kiiri kurayara sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Jaaje Sangare o n'a jɛɲɛw bɛnkun kɛra kan k'a fɔ min kɔni ye awɔ patronat ye ale de ye ɲɛmaa ye u yɛrɛ ye baara daminɛ ka ko caman bolo da o kɛra nka tile fila in na kuma kura bɛɛ senna dɛ komini 4 na tribunal i k'a dɔn o ye kiiri dɔ tigɛ alamisa tɛmɛnen min ni kiiri kɔrɔba don Jaaje ani Mamadu Sɛnsɛ Kulubali ni ɲɔgɔn cɛ kiiritigɛlaw ye mun fɔ u y'a jira k'a fɔ bureau du conseil national du patronat du Mali Amadou Konare i k'a dɔn ki baara o baara kɛra sa i ka k'a bɛɛ kan min ye Jaaje ye o min ye Mamadu Sɛnsɛ Kulubali ye o i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka bureau ka dakolondi k'a filenkolondi min ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra a bɛɛ lajɛlen bi dakolondi sagiden bɛna kɛ i k'a dɔn vote kura kan Amadou Konare n'a fɔra ko sagi bɛ kɛ vote kura kan o kɔrɔ de ko Mamadu Sɛnsɛ Kulubali i k'a dɔn ale de bɛna vote ninnu labɛn ni ka votew bɛɛ lajɛlen taacogo dilan sɛbɛnnikɛla ko nin ye mankan kura daminɛ ka sababu kɛ Amadou Konare k'a dɔn bɛnkun kɛra kan k'a fɔ min ye juraw ye jagokɛlaw Amadou Konare ni politiki maaw tɛ u yɛrɛ de kan ka jira kiiritigɛlaw la anw tɛ vote wɛrɛ la koyi Elɛn ni Jaaje Sangare ale de kɛra kiiri ye ne yafara a banna o kuma i y'a mɛn an k'a sama a balannen dɛ a balannen don nin ko in ko b'a na kɛ ni jukɔrɔ kiiri don o don i k'a dɔn vote o vote n'a kɛra jamana kɔnɔ a bɛɛ kiiri bon jaabi dɔ bɛna bɔ sini fana o bɛ nin fana kɔ kan ayiwa ala ka t'o tibi taaba la sɔrɔ busobaw minnu yɛrɛ kan ka sɔrɔ ko sigi sen kan sɔrɔ bɛ nagasi Amadou Konare waati n'a ka waati ma se i k'a dɔn sisan kɔni ɲɛ yɛlɛla n ye Tezara premier min ɲɛ yɛlɛla sisan ɲɛ yɛlɛla sisan dɛrɛ don dɔ maa tɛ sɔn a ko ye i n'a fɔ Bakɔrɔla wele don olu n'a ɲɔgɔn wa wɛrɛ dɔɔni colonel ɲu segin sila ala ale de bɛna Bakɔrɔ ɲɛnafin bɔ an na sa nin don na n'olu tun ye journaliste Seydou wele ko ne ko daba in a ba to a ko di dɛ maa ka ko mana di jugu ma o tɛ ɲɛ koyi Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila yan gɔngɔlaw waati sera ci t'i bolo ka bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn ayiwa mansigikaw k'u fana ka dɛmɛ bɛ sɔrɔdasiya effort de guerre kow la k'u bɛ bɛɛ fo awɔ min ye Madu Kamɔcɛ Kulubali u fana ka radio b'a lamɛn kosɛbɛ awɔ Bɛlɛdugu bɛɛ su a ma na k'u bɛɛ ni ce Amadou Konare k'a dɔn wariko min n'a bolo dɔ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma radio ɲɛmaaso ni sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaso u bɛ baara kan ka kɛ min ye banque numéro ye k'o di Orange numéro ka se ka di tabarikala i k'a dɔn radio minnu b'a lamɛn u ka wariw fara ɲɔgɔn kan nka k'u cogo dɔ dɛ sɔrɔdasi wari don mɔgɔw ka wari n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'i m'o dafɔ k'o jɛya a tɛ ɲɛ o de y'a to anw yɛrɛ taara se faamaw ma u yɛrɛ ka kɛsu sigi o tuma u bɛɛ k'i labɛn kɛsu sigi an ka kɛsu minɛ k'a fa tɛw k'a tile di ne ma ba Mamutu de tile mana d'e ma
An ne ka suru katila sa ni ka suru u tɛna yin ngɔnɔ bi se ni wari sɔrɔsiw ka wari ala k'an kisi anw ne kuna dɛ k'a dɔn waati dafara nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye ko Mamutu min ye sisan danni na farikolo jɛkɛlaw olu bɛ n'u sɔnni da ayiwa i k'a dɔn balontan kan